ka bela jelen fo ka bela jelen wala nyumano biye tarata ye octobre kalo kle mukan ani duru samba fla ani mukan fla ni aka donki waru watisile bi donki waru konna la mali nyemo kon yala nyini mi metalike kaskela mututigila ko ulu kasika o matrafa mi me ke sababu ye kan ni chama kisi amina ndadulla anga walwal konna la kabola mi metalike mali finitigila ko krengna la pulsila ko ulu farali min kera mali finitigila ka to ka o ka synergie no yu ka la fasaliton ulu farale nyon ka la selike la selimi nabe talike aywa u farali min kera sola sito ka amina ndadu la ka faro bela jelinka mi metalike mali politiki to munu chama ko ni farla nyon ka krengenela munu ni olu yere kera beje fanga nati bagaye an ka jamana yere ko ni kono olu ye laje doke ka beni mali sariya suba kurami ni abara besina wa ka benu ye amina ndadu la wala ko ndala ka faro ka ameta an ka jamana ko ka farafina fo nazara jamana ka kuna funi mi na nyu lusoro soro ka denoulier anga walal konnala iba fo nya foto mina ka beni gireyaye talike tanga segina siraka wa mali jamana nyemo ko ni yala nyini accident munu no lubi ka dankarike ma chama re ko ni nina bo yala nyini kaske alebe se ka dobo akololola o mi la nyina jamana nyemo fe ko ni ye haklina do blasinga haklina mi nabe talike ka beni december ko le folo re o bayira ka fo kaske re ko ni duni ubna nyini mali die re ko ni bela jele re ko ni fe ga mi metalike a jetiminola nay barai nabe ka ke kaske adoni na dombalia aywa dombalia kaseka onyangi o bara nunu koni olu bela jele koni na damne sa janvier no ye sa 2023 au janvier clé folo o bara nunu koni bela jele koni na damne bari ayira ka fo kaske ale doni abenu kisi accident machi dingile koni teseka bali ngani kaske re koni dona abeseka ke sababu ye kan ni re koni kisi waira ka fo kaske koni mobili si moto bulma fen si fla fo ta si sabo munu ni olu be bule anga sirabo kwa aywa kaske ko re koni kira jaku ay sisa abela jelenka obina waliya ka beni sa janvier 2023 oye asegelu na jetemino obedamno kono nga décembre décembre kolo clé folo samba fla nim gwan fla aywa adoni koni obeseka jaku ya alisa iba fo anya foto mina mali kono finitigila ko krenkenela no be talike mali pulsila ko la lu farali mi koni kera mi mali finitigila ka to ka ye awali mi koni kera ye fuli ni wali mano ko keka beni wali koni ya ye fuli ke kanyeshi ugatonde kelingina bela jelima ka fuli ni wali mano ko keka kanyeshi jomana nyemo wore koni olu yere koni bela jelima bara mi kelen fleni ye layinu ke yasa bara nunu abseka ke tuga mina boya ani karama konna la bara nunu abseka ke sabati yetuga mina o kama oyuka tonde kelingelina ka bela jelen koni wule minye kata wuli ka joni chesirima yasa layini mi na kera jamana fe layini nunu meseka do dala tuga mina wa yira ka fo me wati mina mi metalike mali polisi la ko re konina yira ka fo luye jamana ka barake mineni ay wa ni jamana yira koni ya layini ame wati mina kaseka olu fara no ye mali fintigila ka to ka o koni ye bara mi ni ategwa olula olu bunu chesiri layini mi keleme jamana nyemo fe yasa kaseka o bara nunu ke uye tasibla refeneke ka fo olu farale mali fintigila ka to ka dimina ke tariku kuradi ubina je olu ni mali fintigila ka to bela jele kaseka o tariki nunu yere koni sebe tariku nunu waliya nyongo fe ako ni wati kenekelin feneka we minye kaseka nyefolike wa kaseka nisodia walu kaseka olu fene koni ira kaseka mi metalike olu yere koni dunina jamana fintigila ka olu farale o to bela jelinka amagwa olu la nga ukoni be minye kaseka polisiu ani anyema kaseka to bela jelen wule olu kaseka waleke wale mi mbato alisa danaya ni bunya mi muka wale obeseka tu kantuga mina wa ka nyinu fetuguni wa munu nyini ne me finitiki to fe wa polisi la ko olu bela jelen meseka urebla o minera koni kono tuga mina kuma nu chama koni taninga sikin keraka no ye o ka synergie na be fo la fasali tomu polisu to la olu farla nyonga kuma la sela ninkere alere koni ka kuma re koni konnala
alisa i b'a fɔ an y'a fɔ toga min na min bɛ tali kɛ Mali politiki mɔgɔw minnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu jɔyɔrɔ kɔni bonyara an ka jamana bɛ tali min kɛ n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya fo ka taa se bɛɛ jɛmu an b'a fɔ ten o tali yɛrɛ kɔni na Mali kɔnɔ jamana politiki maa minnu kɔni ye wulikajɔ yɛrɛ kɔni caman k'o la i b'a ye k'a fɔ sariya sunba kura min ni jamana yɛrɛ kɔni ye a baaraw kɛ o kɛlen min kɔ politiki maaw olu yɛrɛ kɔni wulila o y'u hakilina ka se ka o bɔ ko bi min bɛ tali kɛ sɛbɛnni min kɛra kan dɔgɔkun tɛmɛlen ayiwa lajɛ yɔrɔ min bɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko pyramide de souvenir Bamakɔ yan nɔ Mali politiki mɔgɔw san 91 minnu ye wulikajɔ kɛ u ye ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni sɔrɔ wele min kɛra n'o ye Adema association ale maa ɲɛmaa fɛ n'o ye Madame Si Kajatu So ayiwa a kun ye mun ye yaasa u ka se ka hakilinaw k'olu bɔ k'o bi ka bɛn ni jamana sariya sunba kura min ni a bɛ laɲini na ayiwa a y'a yɛrɛ k'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la politiki maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen wa hakilina n'u fɛla caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'o fɔ ka bɛn ni sariya sunba kura min yɛrɛ kɔni taara ni dɔw k'a ma ko sigikun minisiri kɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni ale ye dɔgɔtɔrɔ Daba Jawara ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ fanga min bɛ yen nɔ bi ayiwa jamanadenw ka fanga sugandilen tɛ kalama filiw ye ayiwa o kama olu b'a jira k'a fɔ nin kɔni ayiwa baara min dadɔn nin dɔtɔla filaw fɛ ayiwa a kɔni a se t'olu ye a fanga t'olu la bari ka d'a kan jamanadenw ka danaya de kan k'i sigi yaasa e ka se ka sariya sunba ka yɛlɛma walima ka sariya sunba ka a falen ayiwa sariya sunba kura min ni o kɔni mina a jaabi ka se ka olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen di min ye ka se ka a kɛ jamana yɛrɛ kɔni sariya sunba kura ye ayiwa ni o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn ni malidenw ka awɔ a n'u ka ayi ye bari ale bɛ taa ten kala tɛ fili maa ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ taa ka taa wete kɛ wete in kɔnɔna la an b'a fɛ walima an t'a fɛ kuma yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ k'o de ayiwa nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka bɛn ni san 2023 ye ale kɔni ye a jira k'a fɔ an bɛ waati min na charte min yɛrɛ kɔni bɛ yen nin nɔ ayiwa o kɔni o tɛ yamaruya foyi di cɛmancɛla fanga mɔgɔw ma ayiwa olu ka se ka wale kɛ wale min n'a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sariya sunba min n'o o taara kabini février kalo février kalo tile 25 san 1992 yɛrɛ kɔni waati la nka i bɛna ye k'a fɔ i na komi an y'an da dɔ la cogoya min na jamanadenw de kɔni ma ni fanga in kɔni sugandi nka u kɔni nana min ye fanga jaso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ayiwa se foyi t'u ye ayiwa u ka baara man ka kɛ ka se ka sariya sunba falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ta sariya sunba min yɛrɛ kɔni bɛ a jɔsen dɔ bɛ a y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni bɛ basigibaliya min kɔnɔna la i b'a ye jamana fan caman olu yɛrɛ kɔni minɛlen bɛ o bɛɛ kan ka kɛ wale min b'a to ayiwa sariya sunba o yɛrɛ kɔni o tɛ se ka yɛlɛma n'o bɛ tali kɛ jɔsen 118 yɛrɛ kɔni na alisa an bɛ to ni kunnafoni nka ni sisan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa Burkina Faso Burkina i b'a ye ka bɛn ni banbaci wale yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye Burkina finitigilakaw olu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɔnɔna la ayiwa ni banbaciw yɛrɛ kɔni binna u kan fɔlɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 24 ye nka o bingali min kɛra Burkina finitigiw kan olu kɔni ye jaabi ka se ka o di banbaciw yɛrɛ kɔni ma o senfɛ banbaci 18 olu ni tora la min ye Burkina finitigi 10 o kɔni olu ni tora la nka maa 50 Burkina finitigiw la olu yɛrɛ kɔni jogina ka taa Chad min ye Chad jamana yɛrɛ kɔni kan jamana ɲɛmaa min bɛ yen ni ale ye Idrisi Debi yɛrɛ kɔni den a jira k'a fɔ wulikajɔ min n'o olu kɛra Chad yɛrɛ kɔni jamana kan finitigilakaw kɔni bɔra min ye ka se ka wale jugu ta ka se ka nin taamakɛla ninnu ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ cogoya min na nka a b'a jira k'a fɔ nin taamakɛla ninnu kɔni kun dɛmɛlen bɛ jamana dɔw fɛ minnu n'o olu ye kɔkan jamana ni setigi jamanaw de kɔni don min ye Mahamad Idrisi Debi ale yɛrɛ ka fɔli kɛra ni a kɔni ma maa si den kelen tɔgɔ fɔ nka min bɛ tali kɛ fanga yɛrɛ kɔni sina la fanga sina ye min ye ka se ka maaw wele ka se ka bɔ min na ka se ka u ka dusumakasi ka se ka o yira ka bɛn ni cɛmancɛla fanga min bɛ yen bi n'olu yɛrɛ kɔni tun ye san 2 kura ka se ka o suma yɛrɛ kɔni ka di u yɛrɛ ma yanni an ka taa kalafiliw la bari o kɛra a bɛ fɔ min ma ko forum national min ni a yɛrɛ kɔni lanɔgɔra jamanaden dɔw yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ fanga sina la fo ka taa se jamanaden nanamasumalen min bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko société civile ani maa minnu
minnu yɛrɛ kɔni bɛ n'olu ye banbaciw ye ni u bɛ wele ko rebelle kalo 18 o yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ Mamadi Idriss Déby ale bɛ jamana ɲɛmaa la a fa n'o ye Idriss Déby kɔrɔba ye ale yɛrɛ kɔni tanyalen ayiwa bari ka d'a kan mugu ye ale sɔrɔ kɛlɛda la o min kɛra ni denkɛ min sigira a yɛrɛ kɔni nɔ la nka an bɛ waati min na n'o o ye cɛmancɛla fanga ye ayiwa olu kɔni yɛrɛ y'a laseli kɛ k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra jamanadenw fɛ maa 50 ɲɔgɔnna si olu de kɔni ni binna la maa 10 o yɛrɛ ye u ka finitigilakaw ye ayiwa maa tɔ ninnu kɔni ye jamanaden nanamasumalenw ye bari ka d'a kan laɲini min tun b'u kɔnɔ o de ye ka se ka fangajaso yɛrɛ kɔni kɛ nka jɛkulu min bɛ yen n'olu b'u hakili to adamadenya hakɛw la olu y'a jira k'a fɔ maa 10 ɲɔgɔnna si minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ taama la foyi t'u bolo wa u yɛrɛ kɔni ɲɛ tɛ foyi la min bɛ tali kɛ ka taa fangajaso la olu de kɔni ni binna ayiwa marifabaliw y'olu sɔrɔ k'a sɔrɔ u bɛ u ka taama la k'u ka dusumakasi yɛrɛ dɔrɔn yira Jamina ani ale dugu 4 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔnɔna la n'o bɛ jamana yɛrɛ kɔni tilebiyanfan yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ min ye ka se ka fangajaso kɛ o bɛna ni gɛlɛyaba ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni Idriss Mamadi Déby ale yɛrɛ kɔni ka kuma kɛra nin ye u ka telesoba min ni jamana taw ye ayiwa o kɔni a ye nin fɔ ka a to o teleso yɛrɛ kan ayiwa kɔni ye min ye jamanadenw minnu ye taama yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa a ye olu yɛrɛ kɔni jalaki minnu ni olu ye fagali wale ta k'o ɲɛsin n'o ye jamanaden nanamasumalenw yɛrɛ kɔni ma ayiwa jalaki kɔni taara ka ɲɛsin taamaden yɛrɛ kɔni ma tuguni bari ka d'a kan saya min n'a y'u sɔrɔ ayiwa a bɛ na ko min u b'a fɛ ka jalaki bin i b'a fɔ maa dɔw olu yɛrɛ kɔni ka laɲini yɛrɛ kɔni kun don nka min bɛ tali kɛ finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na o de ye ka se ka gɛlɛya don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a ma min ye dantigɛliba yɛrɛ kɔni kɛ nin kuma kan nka a bɛ jamana kɔnɔ fanga sina a kɔni bɛ olu de kɔni jalaki bari ka d'a kan nin wale ninnu a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ olu yɛrɛ de kɔni kɔ nka min ye ka se ka nin ko ninnu kɔni bɛɛ dalakuru i b'a ye k'a fɔ tɛnɛndo organisation mondiale contre la torture olu yɛrɛ n'olu ye jɛkulu min bɛ hakili to wale jugu min n'a bɛ ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ olu ye jalaki bin n'o ye fanga tigilamɔgɔw kan adamadenya hakɛ o sɔsɔli ka tɛmɛ n'o yɛrɛ kɔni sira olu b'a jira k'a fɔ maa min kɔni tanyara a bɛ taa fɔ maa 80 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la nka i bɛna ye k'a fɔ min ye olu kɔni ye ayiwa sɛbɛnni min ni o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin diɲɛ kɛlɛyatɔnba yɛrɛ kɔni ma bari ka d'a kan fagali jugu olu kɔni lakɔlɔsili kɛra ani ka wale jugu dɔw ta k'a ɲɛsin jamanadenw ma nka nin bɛɛ kɔfɛ a yera tuguni min ye farafina kɛlɛyatɔnba ye n'o ye Union africaine ye fo ka taa se nanzaraw olu fɛnɛ ka kɛlɛyatɔnba ma n'o ye Union européenne ye olu kɔni ye u dantigɛ ka bɛn ni wale min kɔni kɛra Tchad yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni kan n'a bɛ tali kɛ adamadenya yɛrɛ kɔni hakɛ yɛrɛ kɔni na minnu n'o olu bɔra ka u ka hakɛ ɲini ani u ka hakɛ baara k'olu kɛ alamisadon yɛrɛ nka min bɛ tali kɛ Faransi la ayiwa a yira k'a fɔ ale de kɔni ye min ye jamana min bɛ Jamina a jamana ɲɛmaa n'o ye Déby ye u y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni taamaɲɔgɔn kɔni don nka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wale min kɛra jamanadenw na u y'u dantigɛ ka bɛn n'a ye u ka nisɔngoya yira ka bɛn n'a ye nka tarata don min bɛ tali kɛ Kinshasa la o jamana 11 minnu n'o olu bɛ communauté des états d'Afrique centrale kɔnɔna la olu kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ sigi balilenna yaasa ka se ka gɛlɛya min bɛ yen nɔ bi Tchad jamana yɛrɛ kɔni kan ka se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ ka fɛɛrɛw sɔrɔ a la ka bɔ yen an bɛ taa Senegal min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn yeba min kɔni tun bɛ Senegal n'a a laɲini ka se ka bɛn ni kɛlɛya ka don farafinna jamana nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ni sigi nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kuma kɔni dayɛlɛnna hakilina fɔlenw olu yɛrɛ kɔni kɛra a bɛɛ bɛ tali kɛ basigi la farafinna jamana yɛrɛ kɔni kan nka kuma nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa caman kɔni tun bɛ kɛnɛ kan ni minnu ye tali kɛ jamanaden nanamasumalenw na fo ka taa se finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni ma farafinna ale ni nanzara diɲɛ jamana tɔ yɛrɛ kɔni bɛɛ ta nka min ye ayiwa baaraw ye y'a yira k'a fɔ farafinna jamana yɛrɛ kɔni kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a ka lakana a yɛrɛ ka se ka o sabati a yɛrɛ ye o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo farafinna jamana ninnu olu yɛrɛ kɔni ka don ɲɔgɔn ma dɛmɛ yɛrɛ kɔni la yanni u ka se min ye nanzara jamana walima diɲɛ tɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele dɛmɛ la nka u y'a yira k'a fɔ an kan ka tɛgɛ sigi min yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o de ye ka se ka kalanbolo jɔlen k'o di n'o ye an ka kɛlɛcɛw yɛrɛ kɔni ma bari yaasa u ka se ka an ka jamana farafinna jamanaw ka se
se ka olu bɔ degun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka min bɛ tali kɛ sifinnakaw la kan ka hakili to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la kojugu ne kɛra Mohamed Zinski Ould Sid Ahmed Eli nin ye ale ka kuma ye finitigi ɲɛmaa do général wa ma hakili juru cani ne fɛnɛ do mun n'ale bɛ baara kɛla wa basigi la G5 jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛmaa ni ale farafina keleyatɔn yɛrɛ fɛnɛ ɲɛmaa Macky Sall ale fɛnɛ kɔni ye kuma ta a ka kuma ninnu kɔnɔna la wa a y'a yira k'a fɔ bi an bɛ waati min na dɛmɛ o kan ka don min ye farafina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ma min b'a to anw bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ G20 min n'a bɛ fɔ Mali farafina ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ kɔnɔna la ale ni a bɛ fɔ min ko Conseil de sécurité des Nations Unies wa farafina ka se ka sigiyɔrɔ kɔni sɔrɔ o kɔni kɔnɔna la nka halisa kuma bɛ taa ɲɛfɛ min bɛ tali kɛ maa wɛrɛ la olu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko a nafaba ka bon farafina jamana olu ka se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ min ye ayiwa tɔnba ninnu olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la bari ka da kan bi an bɛ waati min na wa hali farafina yɛrɛ kɔni da ka ɲi a bɛ fɔ min ma ko droit de veto farafina kɔni yɛrɛ kɔni da ka ɲi la chaise permanente farafina kan ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na Bineta Diop ale yɛrɛ kɔni ka kuma de kɛra nin ne ale kun ye ciden ye min ye farafina keleyatɔn ale ka u ka ciden kun y'ale musow bɛn ale ni basigi yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni tile fila in kɔni kɔnɔna la miiri taara ka fɛn caman yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ wa ni a bɛɛ lajɛlen layiri kun ye gɛlɛya min ni wale minnu bɛ ka kɛ farafina jamana kan ka bɛn ni basigi ni basigibaliya ye ka se ka fɛɛrɛw sɔrɔ la cogoya min na laɲini wɛrɛ min yɛrɛ kun bɛ yen o de ye ka se ka fɛɛrɛw ayiwa hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka fɛɛrɛ teliman ɲini joona min na anw bɛ se ka an yɛrɛ dɛmɛ min ye kɛlɛ basigi sira fo ka taa se dun ka fa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ sira fɛ bari a yɛrɛ k'a fɔ maa o maa ni e de b'a fɛ ayiwa i ka jamana lakana o ye kelen ye ayiwa ka se ka i ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a ta pepepewu fɔ e ka jamana lakanali o ka k'i yɛrɛ bolo ani min ye balo ta sira ye ayiwa o ka kɛ i yɛrɛ kɔni fɛnɛ sago la ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlo na tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye an b'a fɔ a ko olu jija halisa foli ni waleɲumandɔn ka kɛ bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛbaga ale ni ladiyabaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ